ambena je ka baro min ka la men ɲɔgɔn fɛ o bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi fɔlɔ ala ma hinɛna baba Modibo Keyita la ko a ka yafa an bena kana ale ka kɔrɔfɔ dɔw ka u da laminɛ a ye kɔrɔfɔ min kɛ san 1968 o daba bila kalo tile 22 n'an ko ma faransikan na ko 22 août 1968 a ye laseli min kɛ o laseli min filɛ o ye fɛn caman fara o kɔnɔna na ka da kan ani a nafa don ani fɛnɛ kuma yɛrɛ a lasera lase cogo min fɛnɛ na an bila san 1968 o kɛnɛ kan an ka taa militant de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA, tonden cɛman ani a musoman. Il y a un an, a san kelen ye nin ye. les forces saines de notre peuple. Fanga senima minnu bɛ yen ni o bɛ an ka jamana kɔnɔdenw ka olu kofɔ. Irréversiblement engagé dans la lutte pour la consolidation de sa souveraineté retrouvée. An ka jamana kɔnɔden minnu ni olu cɛsirilen don kunbɛncogo tɛ a la. Walsa a ka yɛrɛ kuntigiya ye min ye ka o makaran ni ka tila fana k'o banban. Et l'avènement d'un ordre social nouveau. Ani fana tagabolo kura min bɛ hadamadenya ko fɔ ka o nati. On fait rentrer notre révolution dans une phase nouvelle. O ye an ka yɛlɛmali ladon bolo kura kɔnɔna na. Celle que nous avons convenu d'appeler la révolution active. I n'a fɔ an bɛnna kan ka o wele cogo min na ko yɛlɛmali sɛbɛnma. En effet, o de kama. La journée du 22 août constituera désormais dans l'histoire de notre parti. Daba bila kalo tile 22 o na kɛ don ye don min ni a bɛna don tariku kɔnɔna na an ka parti kɔnɔ. Une grande date. A na kɛ donba ye. Une journée historiquement consacrée. Don min dɔ fɔ kɔnɔna na tariku kɔnɔna na ni a bɛna taa k'a ɲɛsin. Grâce aux importantes décisions prises ce jour par le CNDR. Ka sababu kɛ ko ba latigɛlen minnu ni olu nana kana taa a don kama CNDR fɛ. Qui elle-même. O min fana filɛ ye. Ne furent que le résultat des victoires cumulées. O kɔni ye sɔrɔtaw ye sɔrɔta minnu ni olu nana kana bɔ sesɔrɔliw fara-faralen ɲɔgɔn kan. Remporté par l'ensemble de notre peuple. An ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ye sebaya min sɔrɔ. Sur les forces rétrogrades qui avaient essayé de le freiner. Fangaw olu kan fanga minnu bɛ an lasegin kɔfɛ olu minnu tun ye a ɲini k'a lajɔ. Dans sa marche en avant vers plus de liberté. A ka ɲɛfɛ taama sen fɛ ka a ɲɛsin kanabila caman ma. De justice et de démocratie. Ka ɲɛsin tilennenya ani bɛɛya ma ni o ye démocratie ye. Aussi bien. Ka fara o yɛrɛ fana kan. La journée du 22 août a été l'occasion. Daba bila kalo tile 22 d'une définition plus claire des objectifs de notre révolution. Ka ɲɛfɔli jɔnjɔn ko o kɛ ko ɲɛsin kuntilennaw ma kuntilenna minnu bɛ tali kɛ an ka yɛlɛmali la. Et a entre autres permis au peuple de distinguer ses amis de ses ennemis. A kɛra sababu ye fɛnɛ jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ u ka u ɲiw ani u juguw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. La révolution de la contre-révolution. Yɛlɛmali min ni o bɛ tali kɛ yɛlɛmalibaliya o kɛlɛli la. Elle a été incontestablement. A kɛra siga tɛ a la. Le couronnement des efforts de tout un peuple luttant pour le triomphe de ses idéaux de liberté. Baaraw olu kuncɛli la ni kunnawolo ye baara minnu ni olu bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen farali la ɲɔgɔn kan ka u cɛsiri ka kɛlɛ kɛ walasa min ye a ka kanabila hakilinaw ye olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. De justice, de bonheur et de fraternité. Min bɛ tali kɛ tilennenya na ani hɛrɛ ni badenya la. De ce fait, ka ɲɛsin o dun ma. L'évocation du 22 août qui a consacré le triomphe de la voie juste et claire de la cause du peuple. Da seli daba bila kalo tile 22 ma ni o de kɛra sababu ye sebaya ka sɔrɔ tilennenya sira fɛ min jɛlen don n'a bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw ka hakɛ la dusukunnakow la. Sur les voies obscures de la réaction sociale. Sira dibimaw olu kan sira dibima minnu ni olu bɛ tali kɛ mɔgɔya o lamagaw la. S'impose à tous les cadres et militants de notre parti. O bɛ wajibiya an ka parti a ɲɛmɔgɔw ani a tɔndenw bɛɛ lajɛlen kan. Comme une tâche politique de haute portée révolutionnaire. I n'a fɔ baarakɛta politikiko nasira fɛ min yangan ka bon kosɛbɛ yɛlɛmali ta fan fɛ. Aussi. Ka fara o fana kan. Un révolutionnaire conséquent. K'a sɔrɔ an ye yɛlɛmɛli kɛbagaw ye minnu bɛ u ka kɛta dɔn. C'est le moment plus que jamais pour nous de garder la tête froide. Nin kɔni ye wagati jɔnjɔn de ye an bolo bada an hakili sigilen ka to. De dominer notre victoire afin de mieux appréhender les dimensions des tâches nouvelles. An ka sebaya ka kuntigiya ta o kan walasa baara kura minnu bɛ ka an makɔnɔ olu bɛ cogo min na k'olu woloma ka bɔ ɲɔgɔn na. Il nous faut rapidement accomplir. Wajibi don joona joona an ka kɛtaw ye min ye an ka o dafa. Pour rendre notre option socialiste irréversible. Walasa an ye jɔsen min ta ka sɔrɔ ni fanga forobaya o ka kɛ
fanye fami dabla tugo temina. Et certaines, la victoire finale. Ani sebaya laban o ka se ka ke fanye mi lankenema lendo. Pour ces raisons, Ka ke na ni sababu ya wi. le 22 août est une journée de souvenir pour nos militants. Dabla kalo tle mugan ani flana o ye donye hakilla jigi don ka nyasi anga tonde uma. Il donne l'occasion de vérifier à la lumière des faits Avec sababu ye sega segali ka ke ni kewalo ulu ke tugo wi. la fidélité constante de notre parti au serment de conduire le peuple malien Anga parti aka tuma betlenia o mi ela dutaka anga malidon kulu nyemine. à sa libération politique et sa promotion sociale. Kanyasi aka kanablali ma politiko nasrafe ani aka yiriwali adamadeya nasrafe. Il vient s'ajouter Fenwara bena fara okan. de façon harmonieuse à la liste déjà longue d'événements historiques Wa o fɛn minnu bɛna fara o kan o bɛ bɛn kɛwalew olu ma ka ban kɛwale minnu ni olu kɛ kɛlen bɛ ka a tugu ɲɔgɔn na wa n'a bɛɛ lajɛlen bɛna don dɔfɔ kɔnɔ tariku kɔnɔ. jalonnant les étapes successives de notre évolution. Wa olu bɛɛ bɛ bilasirali kɛ fɛnɛ ka ɲɛsin sendaɲaw ma sendaɲa minnu min bɛ tali kɛ an ka ɲɛfɛtali la. Confirmant ainsi que l'Union soudanaise RDA, hier, aujourd'hui comme demain, O b'a perepere latigɛ nin cogo la ko Union Soudanaise RDA kunu bi i n'a fɔ sini. est demeure et demeurera au service exclusif du peuple malien. Ko o na to a tora wa a bɛna to fana faso jama dɔrɔn o de ka baara la. Cette fidélité trouve son illustration O tilennenya o bɛ a ka jirali sɔrɔ fɛn min fɛ. dans une série de situations que notre parti a connues au cours du processus de notre lutte. O kɔni ye lahalaya gwɛlɛn de ye an ka parti ye min lakodɔn an ka kɛlɛ a yɛlɛmɛbolo olu senfɛ a kɛcogow senfɛ. Depuis 1946, Kabini san 1946 san et dont il me plaît de retracer quelques-unes. o san minnu kɔnɔna na fɛn minnu kɛra a ka di n ye ka n da se o damadamaw ma. Dès sa naissance, Kabini a bange tuma na au son de la trompette de l'Union sacrée, nkanw kɛra kelen ye tuma min na ka ɲɛsin kelenya nɔrɔma ma. comme son nom l'évoque, I n'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ bɛ a jira cogo min na. l'Union soudanaise, Union Soudanaise ni o ye Sudan ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye. devenu le parti des masses laborieuses, O min kɛra faso jama baarakɛlaw ka tɔn ye u ka parti ye. a été prise sous le feu de l'administration coloniale, Ale nana ka na ɲankatan sɔrɔ ka a sababu kɛ jɔnya bolibagaw ye. appuyée sur les partis d'opposition. Ni a sinsinɛ tun bɛ partiw kan minnu ni olu ye jɔsentigiw ye. Et malgré les brimades de toutes sortes, Hali k'a sɔrɔ ko lajabali sugu bɛɛ tara ka o ɲɛsin a ma. licenciement, emprisonnement, humiliation, liquidation physique, Gwɛnni ka bɔ baaraw la, kasoladonw, lebuw ani fagali. les militants de notre parti, An ka parti tɔndenw, avec un courage digne d'éloge, dusu min bɛ u la o ye tanu ni fɛn ye. ont bravé la tempête Olu ye sera ka tɛmɛ o gɛlɛyaw juguw bɛɛ la. et l'Union soudanaise en est sortie aguerrie, Union Soudanaise ale bɔra o tɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen na a kwalen a kolo donnen. trempée, majeure, prête à des luttes encore plus grandes, A basigilen, a mɔnen, a labɛnnen ka ɲɛsin kɛlɛ wɛrɛw fana ma minnu ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. dans sa marche imperturbable vers les objectifs de libération et d'indépendance que nous nous sommes fixés. A ka taama la taama min ni bisibasa tɛ se ka don min na ka ɲɛsin kuntilennaw ma minnu bɛ tali kɛ kanabilali ani yɛrɛma hɔrɔnya na an ye o kuntilenna minnu di an yɛrɛ ma. Aux pionniers qui sont morts pour la cause de cette noble mission, Maa minnu bɛ yen ni olu nana ka na ntanya nin baara senuman ye o dafali la. nous rendons ici un hommage pieux Nin yɔrɔ la yan an bɛ tasibila senuman kɛ ka ɲɛsin olu ma. et les assurons de la reconnaissance éternelle de notre parti, Wa an ka parti ka walimadɔn badabada bɛ ka lase u ma de notre peuple, ani an ka jamana kɔnɔdenw. et prenons l'engagement solennel, Ani an bɛ layidu ta bɛɛ lajɛlen ɲɛna par fidélité à leur mémoire, walasa ka tilennenya kɛ ka ɲɛsin u taara ka hakilina minnu to que leurs sacrifices n'auront pas été vains. ko u ye yɛrɛ dili min kɛ ko tɛna kɛ gansan ye. En 1946, San 1946 san comme en 1957, i n'a fɔ a kɛra cogo min na san 1957 la puis en 1959, ani o kɔfɛ san 1959 la face aux intérêts supérieurs de notre peuple, ka ɲɛsin nafaw ma nafa minnu ni olu ye nafa barikamaw ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ. notre parti An ka parti n'a pas hésité un seul instant a ma tamakiya wagati si la à faire table rase du passé,
ka fɛn bɛɛ lajɛlen lakuraya ka u daminɛ cogo la ka tɛmɛ fɛn kɔrɔlenw bɛɛ kan. En vue de réaliser l'unité politique. Walsa kelenya ye min ye ka o waleya ka ɲɛsin bɛrɛbɛrɛliko ma ni o ye politikiko ye. Pour une meilleure efficacité de la lutte contre le régime colonial. Walsa kɛlɛ min bɛ ka taa ka a ɲɛsin jɔnya ma o kɛlɛw o bɛ se ka kologiriya cogo min na. L'occasion est bonne pour rappeler combien notre parti. A ka fisa hakilinajigin ka kɛ ka a dɔn cogo min na an ka parti. Apprécie tous ceux adversaires d'hier. A bɛ a ka sɔn jira k'a ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu tun ye jugu ye kunungo. Qui après 13 ans de lutte fratricide ont accepté. San 13 badenya kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ minnu ni olu sɔnna. Contre les manœuvres subtiles et les séductions alléchantes du colonisateur. Ka a sababu kɛ koma yɛlɛmɛ walew olu ye ani lafililiko minnu bɛ yen ni o negew bɛ don mɔgɔw la ni o bɛ bɔ jɔnya tigilamɔgɔw yɔrɔ. Dont l'objectif inavoué était de diviser le peuple colonisé afin de perpétrer sa domination. O kun dogolen kun ye min ye o ye mɔgɔ minnu tun bɛ jɔnya na ka se ka olu fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa a ka kuntigiya ye min ye o bɛ se ka to o mɔgɔw kan cogo min na. D'intégrer sincèrement et résolument l'Union soudanaise RDA. Ka o kalikan o ladon an ka tagabolow la ani kɛrɛnkɛrɛnniyana Union soudanaise RDA. En vue d'apporter une contribution positive à l'œuvre de libération et de rénovation nationale. Walsa kana ni seko ye seko minnu ni olu ye ɲumanw ye ka u seko ɲumanw ka o kɛ kanabilali sira fɛ fo kana se kurayali ma min bɛ tali kɛ jamana la. Faisant ainsi passer l'intérêt du peuple avant leur vanité. O bɛ ka sababu ye jamana kɔnɔdenw ka nafa ye min ye o ka bila ɲɛfɛ fɔlɔ yanni yɛrɛjiranciyaw ani wasokow olu ka bila ɲɛfɛ. Lors du référendum du 28 septembre 1958. Kandili o senfɛ ni o ye référendum ye min nana kana kɛ ka bɛn ni san 1958 o tulafin kalo ni o ye san kalo 9nan ye o tile 28nan dun. Sur la base d'une appréciation courageuse et objective du contexte politique de l'époque. Ka kɛɲɛ ni sinsinanw ye sinsinan minnu ni olu ye sinsinan bɛnnenw ye ni olu tilennen don wagati yɛrɛ a tun bɛ cogo min na politikiko na sira fɛ. Caractérisé par les divisions politiques. O wagati yɛrɛ kama min ye farafaraliw ye politikiko na sira fɛ o tun bɛ kɛnɛ kan. L'insuffisance du travail d'organisation au sein des masses populaires eu égard à l'étendue du territoire. Baara minnu bɛ yen ni o bɛ faso jama baarakɛlaw labɛnniw kofɔ o tun ma wasa kɛ ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ dugukolo fɛrɛ a bonya ye. La position continentale nous rendant tributaires des pays côtiers. An sigilen bɛ cogo min na farafinna gun kan o tun bɛ a to jamana minnu ni olu bɛ kɔgɔjida la an ka gulon olu la an ka sarali kɛ olu ye. Notre parti dit. Ne ko de ko an ka parti. Malgré l'apparence contradictoire de son attitude. Hali k'a ye ko a kɛcogo u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Et le choc psychologique que lui devait provoquer chez nos militants. Ani hakili ɲagami min ni a wafɔli ni o tun bɛ se ka kɛ sababu ye kana n'o hakili ɲagami ye an ka tɔndenw yɔrɔ. A eu raison d'avoir voté oui. Tɔndenw jo dira olu ma k'a ye k'a fɔ ko u ye sugantili kɛ ko awɔ n'o o ye ka voté ko awɔ. Brisant ainsi le rêve de l'adversaire. O kɛra sababu ye sa fɛlɛ min tun bɛ jugu bolo ka o fɛrɛ tiɲɛ. Il voulait faire de l'occasion la fin de l'Union soudanaise RDA. O jugu min ni ale tun b'a fɛ ka o cogoya o k'o kɛ USRDA ko yɛrɛ bannen pewu. L'histoire nous confirme aujourd'hui. Tariku dɔ fɔ o b'a perepere latigɛ an ye bi. Car nous avons affirmé au lendemain du référendum. Tuma min na ni an ye a fɔ kandili n'o ye référendum ye o dugusajɛ. Que notre oui était un oui à l'indépendance. Ko an ye awɔ min fɔ o tun ye awɔ ye yɛrɛma hɔrɔnya awɔ. Le cadre institutionnel octroyé devant nous permettre la mise en place des conditions sûres. Hukum min sigilen kun do sen kan fanga bonda kunda ni o kun dira o kun kan ka kɛ sababu ye ka charte jɔnjɔn charte jɛlenw sigi sen kan. Pour notre accession à la souveraineté pleine et entière. Walsa an ka se ka yɛrɛkuntigiya dafalen jɛlen fana ka o sɔrɔ. Le 22 septembre 1960. San 1960 o tulafin kalo tile 22 ni o ye san kalo 9nan ye. Après une longue période d'efforts laborieux pour la construction d'un embryon d'unité. Wagati jan tɛmɛnen kɔfɛ baara gɛlɛn na walasa kelenyakulu fitini ka se ka o sigi sen kan. Qui soit un exemple pour l'Afrique balkanisée. O ka se ka kɛ misali ye farafinna bolo farafinna min ni a cilen do k'a yɛrɛ kɛ. Notre parti tirant les leçons de l'échec de la Fédération du Mali. An ka parti ale kɛlen kɔ ka hakilinaw ka olu sɔrɔ hakilina min ni olu nana kana sɔrɔ Fédération du Mali ka dɛsɛ. S'engagea dans la voie de l'option socialiste. A ye a latigɛ o la ka jɔsen ta min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ. Conformément aux aspirations
aspirations de notre peuple, kakeni laɲini minnu ni o bɔra an ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ confondant une fois de plus min bɛ kɛ sababu ye ka ɲamini kɛ kokura nos adversaires postés à l'affût an jugu minnu bɛ yen ni olu kɛlen bɛ ka taa u mɛriw kɛrɛfɛ ka u dogo et qui pensaient que la dernière heure de l'Union soudanaise RDA avait sonné. olu min tun bɛ ka a miiri k'a fɔ ko min ye union soudanaise RDA ye ko a ka wagati laban ko sera kaban. Le 20 janvier 1961, san 1961 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ ye o tile 20 a vu le départ définitif de l'armée étrangère. dunan sɔrɔdasi minnu tun bɛ o kɛra olu ta don ye pewu ka bɔ an ka jamana kan. Après 70 ans de présence, san 70 mara tɛmɛnen kɔfɛ et consacrer l'avènement de notre armée nationale populaire, ka sɔrɔ o la k'an ka sɔrɔdasikulu sigi sen kan sɔrɔdasikulu min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen kofɔ ka jamana kɔnɔdenw kofɔ. restaurer dans sa dignité, son honneur, an lasegin an ka danbe la ka an lasegin an ka bonya na. confiante en ses propres forces o min dalen bɛ a yɛrɛ fanga na et consciente de ses lourdes responsabilités ani a bɛ a ka baara girimanw fana dɔn vis-à-vis du peuple dont elle est issue. ka a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma armée min ni a bɔra jamana kɔnɔdenw na. Mais le 22 août nga dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8 ye doit être également une journée de bilan. o ka kan ka kɛ don ye fɛnɛ kimɛli bɛ kɛ don min kɔnɔ À cet égard, ka ɲɛsin o de ma et en partant du Soudan d'hier, dont le nom évoque la période coloniale, ka tɛmɛ kununko fɛ ni o tun ye jamana tɔgɔ ye ko Sudan min n'u b'an hakili jigi jɔnya na et qui est synonyme de vaste étendue de sable de cailloux, wa o kɔrɔ ye de k'a fɔ ko cɛncɛn ani gabakurun olu ton caman tugun-tugunnen ye ɲɔgɔn na sans ressources, sans industrie, sans route, usine kun tɛ yen sira kun tɛ yen une infrastructure scolaire et sanitaire sans aucun rapport avec nos besoins, kalanso minnu kun bɛ yen fo kana se kɛnɛyasow olu ma olu ni an magokow kun tɛ tali kɛ ni ɲɔgɔn ye la comparaison avec le Mali d'aujourd'hui, o tali ko sanga bi Mali la dont le nom est évocateur de toutes les réalisations obtenues dans tous les domaines, wa o tɔgɔ yɛrɛ o bɛ kɛ sababu ye baara fɛn fɛn de kɛra ka o da kɛnɛ kan n'o nana kana kɛ bolofaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ politique, économique, sociale et culturelle, politiki ko ni sɔrɔ ni hadamadenya ani lɔnni nasira fɛ permettent à nos militants de découvrir des nouvelles raisons de faire confiance à l'Union soudanaise RDA, o bɛ kɛ sababu ye an ka tɔndenw bolo olu ka sababuya kuraw ye min bɛ a to u ka dannaya kɛ union soudanaise RDA la d'en devenir des militants fiers et plus dévoués, ka kɛ tɔndenw ye tɔnden minnu ni olu bɛ ɲagali ni tɔn ye wa n'u cɛsirilen don fɛnɛ tɔn ye tout en nous gardant d'un sentiment d'autosatisfaction, ka an yɛrɛ kɔlɔsi nisɔndiya ma nisɔndiya min bɛ a to an k'a fɔ ko an wasalen don ni an yɛrɛ ye eu égard à la longueur du chemin qui reste à parcourir. k'a sababu kɛ sira tɔ min bɛ yen ni o ka kan ka taama o de ka jan Nous sommes en devoir face aux détracteurs qui ne se consoleront jamais de nos succès, a bɛ an ma wajibi ye ka an ɲɛsin an lagosibagaw an tɔgɔtiɲɛbagaw olu ma minnu ni olu tɛna wasa abada ni an ka sebayaw ye d'opposer à la critique haineuse, aux mensonges, la vérité des chiffres, ka nkalonw ani kɔrɔfɔli kumaw ka olu fɔ kɔrɔfɔli kuma minnu n'u bɛ tali kɛ kɔniyali la tiɲɛ lakika ye min ye jatedenw ta fan fɛ u tɛna n'o fɔ du concret et du palpable. min bɛ tali kɛ kɛnɛkanko la fɛn jɛlen na En un mot, dakurunya kelen na le bilan de 8 années d'indépendance san 8 yɛrɛma hɔrɔnya baara kelen et de souveraineté min bɛ yɛrɛkuntigiya kofɔ en regard du bilan de 80 ans de domination coloniale. ka o ta ka o sanga san 80 jɔnya la Pour ces raisons, k'a sababu kɛ ninnu ye le 22 août sera également pour nous une journée de résolution, dababila kalo tile 22 ni o ye san kalo 8 ye o na kɛ san ye an bolo san min bɛ kolatigɛliw kofɔ d'engagement, min bɛ cɛsiri kofɔ visant à traduire concrètement dans les faits min dabɔkun ye jɔn jɔnna fɛn minnu fɔra ka olu kɛ waliyafɛnw ye les tâches prescrites au CNDR baara minnu ni olu kalifalen bɛ CNDR ma par la conférence historique du 1er mars 1966, lajɛ senfɛ lajɛ min ni o bɛna don tariku kɔnɔna na ni o kɛra ka bɛn ni san 1966 o taraba kalo tile fɔlɔ ye ni o ye san kalo 3nan ye au cours de laquelle o lajɛ min senfɛ les cadres de notre parti, an ka parti ɲɛmɔgɔw conformément à leur pouvoir souverain d'instance suprême entre deux congrès, ka kɛ ni sebaya ye sebaya min ni o bɛ yɛrɛkuntigiya kofɔ ka kɛ tɔn ka lasigida ye min sankɔrɔtalen don kunnajɛ fila u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye kɔngrɛ fila ye conscient de la gravité des menaces qui pesaient contre notre option socialiste, ka dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko faratiko caman kun bɛ yen minnu ni o kun talen bɛ ka a ɲɛsin an ka jɔsen ma jɔsen min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kofɔ ont créé et placé au-dessus du bureau politique national o kɛra sababu ye ka ladanin kɛ ka o bila an ka parti ɲɛmɔgɔyaso o kunna n'o ye bureau politique national ye
un organe suprême de la révolution, chargé de sauver du péril notre option socialiste, faisant preuve en cela de maturité politique et de vigilance révolutionnaire. Cette conférence a signé au CNDR les tâches ci-après. Premièrement, renforcer la mobilisation des masses populaires autour des objectifs de la révolution sociale. Deuxièmement, consolider la capacité de résistance du peuple par l'approfondissement de l'éducation, de la formation idéologique, la pratique révolutionnaire, conditions qui permettent aux militants de distinguer nos amis de nos ennemis, de disposer de la méthode d'analyse juste pour la mise à nu de nos contradictions et de comprendre la justesse des sacrifices que les circonstances particulières exigent de nous. Troisièmement, renforcer les structures du parti en vue de faire accéder l'Union soudanaise RDA à un stade d'organisation à la mesure des exigences de la révolution sociale. Quatrièmement, donner une nouvelle impulsion à notre économie par un assainissement financier, le renforcement des structures socialistes, l'augmentation de la production et de la productivité. Cinquièmement, renforcer les organisations démocratiques et consolider leur front uni en vue d'accroître leur efficacité. Sixièmement, liquider de tous les aspects de notre vie nationale les tendances non conformes aux impératifs de la révolution socialiste. Dans la mise en œuvre de ces décisions auxquelles chaque cadre doit prêter une attention particulière, il importe de souligner que seule notre confiance aux masses populaires notre capacité de les organiser, de les éduquer et de les orienter correctement seront à la base du succès. Les responsables doivent faire en sorte que les masses puissent, par leur vigilance et leur fermeté révolutionnaire, découvrir et déjouer les méthodes subtiles auxquelles nos adversaires ont recours pour bloquer la révolution ou la dénaturer. Parmi tant d'ennemis, utilisant un arsenal de moyens pour arriver à leur but, je ferai allusion à ceux-ci, adversaires irréductibles, on pensait que la nouvelle phase de notre révolution sonnait le glas de notre parti, l'Union soudanaise RDA. Par mauvaise foi, il
Ils osaient assimiler notre parti au sort des responsables dégénérés. Ukuma fait ka anga parti ta ka asanga moko chugunyauma moko munu ni oluye nyamgowie ni olu murtira. Des potentats, des féodaux, des petits bourgeois. Moko munu be ni kuntigiya bela jelen dafalembe ubolo. Ma munu ye ladala kuntigi juguye ani bana fitinu. Qui ont caressé le rêve diabolique. Minu ni olu nana kana shitane miriata. De confisquer les acquis de plus de 20 années de lutte de notre peuple. Anga jamana kono do nye sam muga min ke kelela ka fako ube odo kumpalana. Et trahir notre option socialiste. Ani jose mimbe ana mimbe talike ro ani fanga furube alila ko janva. Dans certaines sections. Ton sigida dawla. Des opportunistes. Tanyinina daw. Des attardés en mal de place. Mamunu be ni olu makote dore la fu uire kun ani sigiro nyininaw ni joro nyininaw. Ont outragé la conscience révolutionnaire de nos militants. Ngania mi kumbe anka tonde una unana kana oke lagoshi fanye. En brandissant l'arme vénéneuse d'un régionalisme anachronique. Ninga tlab ka fembela jelen suman ka ke boyro koma ani sigiro ko ka aben oma. Ailleurs. Fanwara fe. Des trafiquants, des spéculateurs, des antisocialistes. Mamunu be ni oye jago jugu ni tono jugu nyini bagawiye. Koma yelemenaw ani mamunu be ni olute sroni fanga furbayali fe. Au nom d'une démocratie factice, ont tenté de jouer sur la règle de la majorité. Uye ake beya togola beya mi ni obe fanga jugu kofo. Uye anyini kafo jama chaya tagabolo ye miye ko unateme onamuna. Pour justifier leur présence à des postes de responsabilité. Walsa uyeli joro dawla kaseko sementia. D'où ils offriraient le spectacle du voleur qui crie au voleur. Ukumena banke femina sa ode zon kwani kulele nye zona. En cette phase décisive où notre révolution doit se consolider. Zanko ambe ni tagabolo krengrane mina ni tagabolo krengrane min konana anga yelemali akakanka dilidu. Par l'approfondissement sans cesse du travail de clarification. Laje ali bara o kakanka ke tuma bela jelena ko kono dunya. De rectification, de redressement et d'épuration. Mimbe la plenu olu kofo ninga tla fenaka laje ali kofo. Il importe que nos militants se persuadent. Anafaka bon anga tonde unka dala. Que la vigilance et la fermeté révolutionnaire. Ko janton yerela ani kolashile mimbe yelemali kofo. Propres militants dignes de son nom seront mis à dure épreuve face aux aspects multiples et changeants. Tonde munu ni olu chesirlendo galabu be mununa. Olu na korobo fokatase adana. Ni la halaya munu ni olu kacha wani abi yelema. Les méthodes que notre ennemi utilise. Chugonya ufe chugonya munu ni anjugu be teme ka baraka noi. Afin de porter atteinte. Walsa ka dankarike à notre révolution socialiste. Kanyasi anga yelemali mimbe sorani fanga forobe ali kofo. Ce faisant, au calife. Il doit être clair pour tous que notre parti, l'Union soudanaise RDA, akaganka jeya bela jelema ko anga parti ni Union soudanaise RDA résolument et irréversiblement engagé dans la voie de l'édification socialiste. Ale chesirile chugo bela jelena chien tugo te chesirimina kanyasi sorani fanga forobe ali obise ka jo chugo mina lairiwa chugo mina ne saurait demeurer le parti des trafiquants. O tese ka ke abada parti mi ni abe jago jugu kebagaw ani soro jugu kebagaw kufo. Des spéculateurs, des petits bourgeois, des féodaux, des paresseux, de ceux qui seront convaincus de vol. Koma yelemalaw bananiu ladala kuntigi jugu ani salabagataw ni fugaru ani munu rebe nana jeya olu ma kafoko olu ye sueni ke de malversation, de détournement. Munu be kafoko olu ye yuruku ni karabu ke warkoula. En un mot, de tous ceux dakurunya kelena mogol dont le comportement est contraire au but mogomunu ni olu jugo ani anga kuntlena utekelenye et aux objectifs de la révolution socialiste. Ani kuntlena munu ni olu be talike yelemali mimbe soroni fanga forobe ali kofo. Dans le même ordre d'idées o hakilnan kelunde konanana et avec non moins de détermination, nous devons par l'exercice de la dictature populaire ani kakeni chugunya munu be ambolo ka jatemina uke anka kanka ke chugunya munu ni obe foroba jama famba oka fanga finkofo diriger le fer de lance ka nyamina like ka nyasi anga minen barka mama et de la lutte contre la contre-révolution intérieure. Ani ka kele refana ke ka alase mamunu be kononana ni ulube ka yelemali bali ka ulukele véritable fondé de pouvoir de l'impérialisme international wa otagabulo mi flawi kononana ode jien silike nani fanga jugu o minanye o boli chugoi et appuyant lequel demani mi ni ote les menées subversives de celui-ci seraient vaines. O mugwanunu uluka ko jugu olu laban abena ke fuye. Il
faut que la poignée d'ennemis du peuple soit démasquée, dénoncée et liquidée partout où elle gît. Bolonya dama munu be jamana kono don ulu jugu la fo o jugu de kayira ka u kofo ninga tla fena ku daji yoro wo yoro la u be ka nyenama yoro minuna Aussi bien dans le parti konona na wo qu'au sein des organisations démocratiques. Ani ton munu be ni olu e be ya ton ye ni u démocratie ton ye. Autrement dit, Fotuko werela il faut sortir de la situation boka ke la halaya kono qui consiste à disposer de balles sensibles. oye ni ko ka kiseke ibolo ita don ibachi mina. Désormais, l'option socialiste est redevenue claire. Kadamine bilasa josemi nanyo ta ko nyasin soroni fanga forobe alima ujeyara. Son ennemi numéro 1, Ajugu folo la contre-révolution intérieure, oye kono na mugwa munu be kafoko ulu banendo yelemalima nulu beka yelemali kele est de ce fait o togo de la sa cible numéro 1. aka fen bunta folo ere de oye Le militant doit, tonde un kakan pour avoir raison de la contre-révolution, walsa ka jo soro kono na mugwa ka munu banendo yelemalima être constamment animé de l'esprit de parti, patiko miria kakan kake u kono tuma bela jelende la qui n'est autre chose que l'esprit de classe. wa ote dawrede fo ibe fami fe ibe yoromina fo o hakilna de fena kake Sur la base duquel o minkan se déroule la lutte qui nous oppose aux adversaires du socialisme. kelebe ka ke kelemi ni obe ani mgo ni nywanche mgo munu ni oye soroni fanga furu bayali o keleba gawi Qu'il soit de l'intérieur ou de l'extérieur. o mana ke konona nawo o mana ka kokana nawo Contrairement au désir secret de nos adversaires qui voudraient que notre révolution soit un événement épisodique qui durerait tout juste le temps d'un feu de paille, kakeni janye ko dugole munu be anjugula mgo ta fanfe minu tumbe afe anga yelemali o ka ke fenye femi ni amronyonu be ye tumani tuma me ni a wakati tena na janya akake inafo ta doni kala kelena nos militants auront à cœur ni nato anga tonde un dusula de faire de la révolution active ni olude yelemali nyanama o kebawiye la continuation logique et conséquente nyefetali min benendo wani aba chogola de la lutte constante de notre parti min betali ke anga parti ka kelela tuma bela jelena pour le triomphe de nos idéaux de liberté, min bato hakilla munu be anaka nyasin kanabla ma ulukase ka nyesoro de justice et de paix sociale. min betali ke plenia ani herala adamadenya kono En militants révolutionnaires, tonde munu be ni ulube yelemali kofo nous avons pris l'engagement de tout mettre en œuvre pour liquider les aspects négatifs de notre politique. anye laidu ta ka fere bela jelen sigi senka fen de be ka foko o tebe anga politique sraima anya la tege ko fen bela jelen daji kaboy Pour l'efficacité de ce travail, ka nyasi obara o kolo gele alima il importe de souligner que les contradictions apparues dans la vie de notre parti a kapsa daka se ama ko fen munu be no olu nana kana ke fonyogon ko wiye anga parti ka nyenema yakono revêtent telle ou telle manifestation selon les régions, selon les sections. min be tali ke ko dow ani ko weraw olu jira cogo la ka fo bolo no olu region ye ani ton sigida wula ni o ye section ye Que vous soyez confrontés aux potentats, aux féodaux, aux petits bourgeois, n'a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ aw da la gɛlɛya minnu ni o bɛ tali kɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ni olu bɛ yɛrɛkuntigiya dafalen kofɔ maa minnu ni olu ye bana fitininw ye maa minnu bɛ yen k'olu ye laadalakuntigi juguw ye aux bureaucrates impénitents, biro kɔnɔ baarakɛlaw minnu t'u jogojugu bila aux trafiquants, aux régionalistes, ka a ɲɛsin jagojugu ni sɔrɔjugu kɛbagaw olu ma ani maa minnu bɛ yen ni olu ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ye nbɔyɔrɔ ko ye leur dénominateur commun fɛn min ye kelen ye olu bɛɛ ta fan fɛ réside dans leur opposition fondamentale o bɛ taa ka o ɲɛsin u ka ban penten kelenw ma à l'essence et au principe de l'Union soudanaise RDA, parti de mars, Union soudanaise RDA a kɔrɔ ma ani Union soudanaise RDA ka tagabolo faso jama ka parti démocratique et révolutionnaire, min bɛ bɛɛ ani yɛlɛmali kofɔ ayant la mission de construire le socialisme au Mali, min ka baara ye ka sɔrɔ ni fanga forobayali k'o jɔ Mali kɔnɔ sans tomber dans le particularisme local, ka taa sɔrɔ a ma bin tagabolo kɔnɔna na tagabolo minnu ni o ye sigida kow ani sigi tagabolo kow ye conduisant à la déviation et au confinement, o bɛ ɲɛsin matangali ani dogoli ma le mérite de chaque section tɔn sigida bɛɛ lajɛlen ni min ka kan sera donc fonction de la qualité des solutions appliquées o
bena ke ka kenyani fele munu ni olube labara olu tele u chenye chugoyi. Pour résoudre les aspects de nos contradictions Walsa ambe fonyo ko fe munu naka o konye u kolu nyanabo. Auxquelles elles seraient confrontées. O gelea munu be se ama. Militants de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA attendait Tchemang Anim Soumang. Le 22 août a marqué la fin d'une période. Dababla kalot le mugan aniflana ni oye sankalo sekinanye ni odekara sababuye ka kumchelike ka nyasin wogatima. Dans les conséquences ont dangereusement menacé notre révolution. Wogati min kololo ni okara sababuye ka farati la se kosebe anga yelemalima. Nous devons tout mettre en œuvre pour éviter le retour d'une telle situation. Anka anseko damayira beke walsa ona nyugana la halaya kana kwasegin amatun. Pour cela, kanyasin oduma. Faut-il rappeler hakilna jigin kazanka ke la nécessité de veiller à l'observation des principes et normes de vie? Jantoli kazanka ke ka anyasi nyenamaya akechugoma oye sanye famini obenendu. Sur lesquels repose le fonctionnement de l'Union soudanaise RDA. Union soudanaise RDA ere sinsinembe o kan chugomina Union soudanaise RDA ere kan nyenamaya odekan. Parmi ces prescriptions, o tagabulu uchema dans l'importance et le rôle ne saurait échapper à personne. Olu joro yemi ani nafa munu be o tagabulu la o dugolente ma shila. Nous placerons au premier rang de nos préoccupations amena kana olu bla anga keta olu joro folowla les mots d'ordre ci-dessous. Ambena femunu kan ayemi latige olu danatige lenfleni. Développer au maximum ka la yiri wali ke ni seko damayira bela jelenye la démocratie au sein du parti. Beyala anga parti kono ni o démocratie. Faire participer concrètement les militants à la recherche des solutions ka tonde ka olu sendon jonjona felew olu nyininina aux problèmes posés à eux. Gwelea munu ni obe ukan. Lutter sans faiblesse contre l'esprit d'indiscipline, d'anarchie, incompatible avec l'essence d'un parti. Ka keleke katasro desema ke fiu ka anyasi hakilna munu ni obe talike kulu baliala ani yere sakokela. O fin munu ni olu te ben parti yere koroma. Ayant la mission d'exercer la dictature populaire. Parti me ni aleka bara de ka jama famba o ka fanga sinko oboli. Pour le triomphe du socialisme. Walsa sorani fanga furubayali o ka se ka nyesro. Demeurer sur les positions de principe. Kato jose kan jose munu ye ko kechugoyi. Et lutter de pied ferme. Ani ka keleke jijali kono. Pour les faire triompher. Walsa ka ulula sabati. Créer les conditions permettant. Ka chatu sigi senka munu beke sababuye. Le renforcement et le développement des organisations démocratiques. To munu sigilendo beya o kama ni oye démocratie ka se ka dofara ulu galabu kan ka ulu la yiriwa. La consolidation de leur front uni. Olu be fara nyogon kan chugo bina ka ke kulu kelenye ka o labonya ko o fanga kologelea. Former face aux détracteurs, aux critiques malveillantes, aux pêcheurs en eau trouble. Ka tonde un laben ka anyasi chenikela uma jela kili kuma galoma uluma ani ngola wulila ni nyakamini kelawu. La ronde sacrée. Bolodi nyogama senuma. Un rang serré, compact autour du CNDR. Ka ang terun ka gere nyogana ka anjanto nyogana min jama kabun ka CNDR demeni oye. Dans l'homogénéité et le dévouement à la cause de l'option faite par notre peuple. Omi ni akonona mugo ukeli kelenye ani ukachesri ani sababuya mi ato ni anga jamana kono deunye josenta font à la fois trembler et baver nos adversaires de rage. Obeke sababuye anjugu dakele munu be ka ulula yerere ninga tlafene ka daji banga bo bla ula. Le 22 août pour les militants de notre parti. Dababla kalot le mugan aniflana ni oye sankalo shekinanye anga parti tonde umbolo. Doit être aussi une journée de méditation. Okagan ka ke tasi dumfnaye de critique et d'autocritique. Ka taw sege ka tlafene ka ire kum sege akagan ka ke odonye. Devant la réalité selon laquelle, comme j'ai eu l'occasion de le dire à la clôture de la 6e semaine de la jeunesse. Tien mimbe o tien nyekoro ka kenyani oye nafo ndela ko fotugo mina. Demsan oluka dogo kun worona nyankumben olu kun teli senfe. Aucun parti révolutionnaire, en l'occurrence l'Union soudanaise RDA, dans le processus de son évolution, ne saurait échapper aux contradictions internes. Parti cité mimbe yelemali kofo. Sango mimbe talike Union soudanaise RDA la. Aka yelema bolo olu taka chugo fe. O tese ka kisi chugo sila nyogon sosoma ni oye ton yere kona mugo olu ni nyogon che sosolu ye. Le 22 août a apporté la preuve que seule l'action consciente et révolutionnaire du peuple souverain, suprême artisan de son bonheur, peut garantir
garantir la révolution contre ses ennemis. Dababla kalo tile mugan ani filanan ni o ye san kalo sekinan ye o nana ni daluya min ye ko kɛwale min be yen ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kuntigiya bɛ minnu bolo olu bɛ bɔ min kalama ni olu jamana kɔnɔdenw ye yɛlɛmɛ landiw tigilamɔgɔw ye olu mun ye u ka hɛra yɛrɛ ɲinibagaw ye olu kelen pe de bɛ se ka yɛlɛmali ka a lakana ka kisi a juguw ma. Assurer à la lutte engagée le succès final. Walsa kɛlɛ min bɛ senna sebaya laban ka o sɛmɛntiya. Il confirme de façon éclatante a bɛ pereperelatigɛ kɛ kɛnɛ kan ŋaɲaki la thèse selon laquelle hakilina min be yen un parti révolutionnaire se fortifie en sécurant. Parti min be yen ni o bɛ yɛlɛmali kofɔ ko ka o kɛnɛman to ka o jɔlen to. Depuis le 22 août, kabini dababila kalo tile 22 n'o ye san kalo sekinan ye une vague d'enthousiasme révolutionnaire déferle sur le pays tout entier. ɲagali ani nisɔndiyaba min bɛ yɛlɛmali kofɔ o bɛ ka suru jamana fan bɛɛ lajɛlen de kan. Ce qui prouve éloquemment wa o bɛ a jira k'a fɔ a fɔcogo ɲuman bɛɛ la que nous avons eu une fois de plus raison de faire confiance au peuple malien ko an jo don ko ka danaya ta ko kura ka a da Mali jamana kɔnɔdenw kan en ses potentialités révolutionnaires. ka da kan nafasɔrɔ sira minnu bɛ a la u bɛ tali kɛ yɛlɛmali la Partout, fan bɛɛ lajɛlen fɛ les masses populaires mobilisées et rendues conscientes forobajama baarakɛlaw minnu wililen bɛ ka u jɔ ni u bɔlen bɛ ko kalama par l'exercice de toutes leurs responsabilités u ka baaraw bɛɛ lajɛlen o waliyali fɛ o kɛli fɛ renforcent leur vigilance et leur contrôle. olu bɛ dɔ fara u ka kɔlɔsili ani u ka janton yɛrɛ la kan. Le souffle vivifiant de la révolution active comme une lame de fond yɛlɛmali ɲɛnama min ni a bɛ walankata i n'a fɔ yelen min ni a bɛ jɛnsɛn ka taa a soulevé un puissant mouvement de masse, o kɛra sababu ye ka fasojama caman ka olu lawuli minnu ye kulu ye déclenché des actions, ka kɛwalew ka olu walankata décupler les énergies ka dɔ fara galabu olu kan k'u sigiyɔrɔma et libérer les initiatives combien créatrices de notre peuple. ka ŋaniyaw kanabila ŋaniya minnu ni olu bɛ kokuraw ladani kofɔ an ka jamana kɔnɔdenw ta fan fɛ Grâce à la révolution active, yɛlɛmali sɛbɛma sababu la notre parti, an ka parti à la grande confusion de nos détracteurs, ka sababu kɛ ɲagaminiba ye ɲagaminiba min bɛ an kɔniyabagaw ta fan fɛ an kɛlɛbagaw ta fan fɛ a renouvelé sa provision d'énergie. an ka parti a ye dɔ fara a ka galabu o bondon kan. Partout, les militants de l'Union soudanaise RDA lamɛnbaaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye nin ye don ye don min n'a bɛ union sudanaise RDA k'ale ko fɔ a b'an hakili jigin don min fana na o ye murutili min ni o nana ka na kɛ Gana kaw olu fɛ yen ka ɲɛsin Kwame Nkrumah ma mɔgɔ dɔw de bɛ tɔn kɔnɔna na mɔgɔ minnu ni olu ta fɛ tɔn ka taa ɲɛ wa olu ɲɛ bɛ u yɛrɛ kun ni dɔrɔn de ka sɔrɔ la o mɔgɔ minnu bɛ senkɔrɔ bisi basa la a dan bɛɛ ye dɔrɔn juguw kana dɔrɔn ni jugu nana dɔrɔn olu ye taɲininaw de u bɛ sɔrɔ u la k'u bolo di juguw ma min ye kafɔjaso ye k'a kɛ i m'a ye 22 août a deuxième anniversaire a ma se ka kɛ parce que o tun kan ka kɛ le 22 août 1969 o dun y'a sɔrɔ Modibo Keyita n'a nɔfɛmɔgɔw labinna janfa la kaban janfa min ni an na mɛn ka ji da sɛnɛ kan n'o nana ka na kɛ Musa Tarawele fɛ tiɲɛ ka fisa fɛn fɛn bɛ yen ni Modibo Keyita ni a y'a fɔ a tiɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔlen don bi n'a sɔrɔ k'a kumaw tun ye tiɲɛ ye kunungo bi tiɲɛ de don ka tɛmɛ a kununnama kan parti ko bɛ cogo min na bi an ɲɛ b'a la parti minnu yɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko jama b'a fɔ olu ma ko tare tare i b'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔw u jijalen don cɛ jɔlenw don dɛ n'o tɛ parti kɔnɔna bi partiw kɔnɔna bi ko b'u kɔnɔ dɛ taa ɲininaw olu bɛ k'u sɔn n mako t'o la kolaw bɛ k'u sɔn minnu yɛrɛ fana b'u sigi ka fiɲɛ ci cogo jate minɛ ayiwa n'a bɛ ka ci ka taa fan min fɛ i jɔn fana ka n dalakɛɲɛ ka taa yen baara kɛbaga bi n'u sɔndɔmɛ ye walasa jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la walasa an ka fanga ta walima ayiwa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛn min yɛrɛ b'u kan an ka se k'o degun ka bɔ u kan o mɔgɔ o dɔgɔyara bi dɛ Modibo ye baara kɛ ka segin Modibo ye baara kɛ nin jamu in k'a lase aw ma baara bokum ni ale ye jagokɛla ye Bamakɔ yan ale de kɛra sababu ɲuman ye an bɛ baara fo k'a walima dɔn Dawuda Tegete doyen an b'a fo k'a walima dɔn bi ta an b'a bila